Mali armée wuli ka jɔ sabati Kwagourukaw fɛ yen nɔ ka gosiliwale caman sabati an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Kwakuru ale bɛ tali kɛ jɛnɛsɛrɛgili kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ Kwakuru an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabini kunasini fo ka n'a bila an bɛ waati min na fɔ bi an bɛ ka kuma fɛ nin waati min na Kwakuru an ye kunnafoniw di aw ma ko ça ne va pas tun bɛ Kwakuru mais nin waati in na bonne nouvelle bɛ yen nɔ bonne nouvelle min bɛ yen nɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali finitigilakaw ye wuli ka jɔ sabati ka yɔrɔ saniyaw daminɛ bawo ka d'a kan ni dugu ɲagamina cogo o cogo la a tɛ taa saniya kɔ o de hukumu kɔnɔ armée wuli ka jɔ sabati ka se ka dugu saniyaw daminɛ cogo min na o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kwakuru u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ wulikajɔ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ jatigɛwale tigilama maa 5 bɔyanko o sɔrɔla Kwakuru gosili in na wulikajɔ min sabatira o hukumu kelen kɔnɔ u ye fɛɛrɛ dabaliw sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw dogolen don yɔrɔ o yɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ u ka base logistique minnu bɛ Kwakurukaw fɛ yen nɔ ka se ka bɛɛ lajɛlen ci bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ Kwakuru baara in ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye gɛlɛya dan ye min bɛ tali kɛ finitigilakaw yɛrɛ ka se ka don ka Kwakuru sɔrɔ o y'a damana baara ye an bɛ waati min na fɔ bi ka da ko n'u kɛcogoya kan n'i y'a ta ka jateminɛ ji falen don nin waati in na ba ka d'a kan siraw de bɛ yen nɔ i bɛ bɔ minnu fɛ ka se ka Kwakuru lasɔrɔ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o siraw bɛ sen na an bɛ don min na fɔ bi o sira caman de bɛ yen nɔ min bloquelen don nin waati in na an bɛ kunnafoni di aw ma waati min na bawo ka d'a kan maa minnu bɛ yɔrɔ in dɔn olu b'a dɔn min bɛ sen na finitigilakaw ye wulikajɔ min sabati terroriste maaw ka katakatani dɔ bɛ yen nɔ minnu kɔni sera ka to nin waleya cɛjugu nin kɔnɔna i ka dɔn k'a fɔ u ye waleya cɛjugu min ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma u ka katakatani dɔw kɔni tora a la mɔmɔliw kɔni bɛ sen na an bɛ waati min na fɔ bi mais o de hukumu kɔnɔ an ye kunnafoniw lase aw ma cogo min na kibaruyaw bɛ ko in kɔnɔ kibaruya minnu n'a tɛ se ka na bɔlɔlɔw sanfɛ cogo si la kɛcogo foyi t'a la bawo ka d'a kan jamana lakana fɛɛrɛw ka ca kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo wulikajɔ min sabatilen jamana ɲɛmɔgɔw bolo o de jamana ka se ka lakana cogo min na wa an jamanadenw fana ka souci tɛ foyi ye jamana in ka se ka lakana an ka se ka taa ni ka segin kɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ bi bi in na Kwakuru kɔni wulikajɔ sabatilen don armée ye kunnafoni duman fɔlɔ minnu kɔni di an ma nin waati in na baaraba caman kɔni kɛra Kwakuru an bɛ waati min na fɔ bi seereyaw sɔrɔlen kɔfɛ nka o de hukumu kɔnɔ an b'a f'u ye hali sisan Kwakuru yɔrɔ in a ka nettoyer kosɛbɛ bawo ka d'a kan yɔrɔ caman de bɛ yen nɔ min bɛ se ka kɛ Kwakuru yɔrɔ in na degunba ye ka ɲɛsin a yɔrɔ sigibagaw ma nka fɛɛrɛ ni dabaliw ka sigi sen kan fɛn min to yɔrɔ in bɛ se ka nettoyer cogo min na bawo ka d'a kan tu de kɛlen don ka yɔrɔ in lakoli kosɛbɛ ji fana bɛ yen nɔ surtout an bɛ waati min na fɔ bi baw falen don ba falen yɛrɛ don sisan bawo ka d'a kan yanni i ka don Kwakuru dugu bɛ yen nɔ i bɛ tɛmɛ minnu na ka se Kwakuru o dugu minnu bɛ yen nɔ n'i bɛ tɛmɛ olu la ka se Kwakuru n'i bɔra o dugu fɛn o fɛn na pour que i ka Kwakuru lasɔrɔ i bɛ ba de tigɛ ka don Kwakuru sauf si dugu kelenw bɛ yen nɔ n'i bɔra ni yen fana hali o fana i bɛ ba de tigɛ ka sɔrɔ ka taga komi o yɔrɔ jiw ma fa kosɛbɛ fɔlɔ mais n'i ye ba tigɛ o dugu ninnu na i bɛ se ka bɔ ni tu kɔnɔna ye min bɛ tali kɛ Miyɔntu i bɛ b'o la ka taa tɛmɛ dugu wɛrɛw la ka sɔrɔ ka taa se Kwakuru kow bɛ cogo min na a ka gɛlɛn kosɛbɛ bawo ka d'a kan yɔrɔ sigibaga ninnu degun b'u kan o ye degun dan ye Kwakuru bi bi in na Kwakurukaw wulila tiɲɛ don dugu wulila ka bɔ a nɔ na bawo ka d'a kan mɔgɔw bɛ dugu kɔnɔ minnu wulila dugudenw yɛrɛ wulila ka b'u nɔ na ka taa sigi Tun dugu kɔnɔ dɔw taara sigi Mɔn dugu kɔnɔ mais o kɛra circonstance jumɛn kɔnɔ fɛn min to armée bɛ se ka fɛɛrɛ ka baara ma cogo min na armée bɛ se ka yɔrɔ ninnu nettoyer cogo min na bawo ka d'a kan nin bɛ kɛ ka dugudenw yɛrɛ de lakɔlɔsi a bɛ kɛ ka dugudenw yɛrɛ de lakana n'a ma ɲɛ ko jatigɛwale tigilamɔgɔw nana ka na don aw cɛla k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ dankari kɛ aw la donc ni population labɔra o bɛ kɛ sababu ye baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na armée ma o de kɛra sababu ye Kwakurukaw kɔni bɔlen don bi bi in na minnu b'a jaw bila bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko Kwakuru wulila ko jatigɛwale tigilamɔgɔw ye Kwakuru wuli an b'a f'u ye k'u ka kunnafoni ninnu sɛgɛsɛgɛ armée tɛ ka baara kɛ ten baaraw bɛ ka kɛ de sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka sigi sen kan fɛn b'a to dugudenw minnu bɛ yen nɔ ko u sen foyi tɛ ko la bawo ka d'a kan Kwakuru dugu n'a bɔra sisan maa minnu bɛ yen nɔ ko n'u tora yen nɔ o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ basi man tɛ olu ni na o kɔrɔ b'a yɛrɛ fana k'a fɔ maa minnu fana tolen don yen nɔ olu kan ka se ka kɛlɛ de i n'a fɔ jatigɛwalew o de hukumu kɔnɔ dugu la bɛɛ furanna ka bɔ bawo ka d'a kan dugu la maa si tɛ yen nɔ ko min bɛ complice la wa maa si tɛ dugu la yen fana ko min bɛ bamaci wale tigilamɔgɔw dɛmɛ Kwakuru dugu kɔnɔ o seerew b'an bolo o de hukumu kɔnɔ bi Kwakuru bɔlen don ka taga fara yɔrɔ wɛrɛw kan Kwakuru wulila mais a wulila cogo di o ye de yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na armée bɛ se ka fɛɛrɛ ka bunteni ma cogo min na armée bɛ se ka bunteni yɛrɛ kɛ cogo min na
miyantu kɔnɔna la fɛn ma to ka se ka yɔrɔ in saniya a kɛ kun ye o ye ni ala sɔnna ma kwakuru ko la détail minnu mana bɔ a la kɔfɛ an b'olu ta k'o di aw ma mais an b'a lɔn k'a fɔ kunnafoni caman de bɛ kwakuru kun kan kunnafoni mun donna natɔ la an bɛna an da don minnu na hali n'a sɔrɔ n'a kunnafoni dafalen b'an bolo mais bɔlɔlɔ kan kunnafoniw tɛ an tɛna lase bɔlɔlɔw kan kan ka se ɲɛmaayaso mun na kunnafoniw sera yen fana wa wulikajɔ fana sabatilen don Mali finitigilakaw bolo ka baaraw kɛ mais hali sisan an ka kunnafoniw di Mali finitigilakaw ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na fɛn ma to ka se ka baaraw sigi sen kelen kan cogo min na ani ce a ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛn